Nimwe masora chama zikime kanyimara kanyeshi jabaranumo wala safa muya se sorofe Sherifla TV monanga kuna foni na mimbi wala like au ye malikunga ani jefa wala kunga ama foyengoni ye apma sele ye kada utlo kafo farafina tlebi yamba jamana bine wasablo kono wasadu mbarala nyonga ka sharia se ndajira le do bala sharia se ndajira le memeke sababu ye ka jamana nyama bene jamana kuna ka kumauke sangulo mlaye ka bo sandurula wasadu kata se sigida nyama mano ye meru nu ka korasigu yolu feneta bo sandurula kata se sangulo mlamo wasablo mvla de fene bina ye bene jamana kono ni uye Assemblée nationale ni Sénat wasablo ye anga nyamada obaro ke chukufe Benin jamana kono sharia sinda jirali mimbe yelima do jamana sharia sumbala wasadin flafe silaka do bala obsinga Benin jamana wasablunke flai Assemblée nationale ni Sénat jamana nyamoro fana ani wasadiu ni meru oluka manda bibo sanduru la ninga ke sangulum vlai bara udamne na juma shu damne la ninga kunche fo samedi soroma de enfant sharia sumba min tume Benin jamana kuna san 2019 niye yelima doniye alela wasadimu ni ajira ka ku jenani yelma donye sharia sena opta wasadembi konontona tan kononton ya jira ka foko luma jenai menama nye ka foko sharia la wasadu mana sigi romaduru ni nani ya jira ka foko jenane kaba oya donye bala obisinga yelma do sharia sumbala te sharia sentan duru wara fene be munu fana dona sharia sumba kono sharia sentan shegin korolum fene bayelemana sena wasablon ani assemblée wasablon ubne je ka barake Benin jamana kono sena wasablon bi fara Benin jamana wasabloka akono mogo manga teme mogo mwanduru ni ngata se mogo bisabama akono mogo do bisika ke jamana nyama ka mogo sungandile do bisika ke sharia kunya do mbauye nga sharia ya jira ka fokuni shitemena sambi shegini duruka iteke sénaterie wa wasablon kura ino ye sena e Benin Assemblée nationale mana sharia sendouta kolu do bala sebe sénateru ye uka sharia sen la sege ufe inafo osekelembe jamana nyamogo ye chomna fona bola sharia sen demandola kerengere nyala min nyashine do Benin jamana nafolokoma Benin jamana kuntiki ka tuma ufangala ni sanduru kundo san fla faralaka ka ke sangulum vlaye député ubeti maire ubeti ni yele mamin kelen fleni sharia sumba kono abe don bala san 2026 jamana kuntiki kalata ukofe oba jira ka foko jamana nyamogo Patrice Talon ali sentenina bau aira jira ka fokat na manda sabanake atoe isi san jamana nyamogo Patrice Talon kani sharia sen do bala Kadija Traoré ka nyafoli kunye ninye kasangani sharia singurawiye minu ndara Benin jamana kono halibi ani Kadija Traoré bito nyombolo ka Kongo Kinshasa magwe mangami mbe Kongo Kinshasa kola yamba fe mamrulenje kulo M23 ni Kongo Kinshasa surachi uche tegano blakera benga nzebe la Qatar dugu bala doa sornani dona ubela jele nyana nyebla bengando memise kato halibi gweleyami mblani Kongo Kinshasa koro yamba fe haka jarwana ni Kongo ele feneche mamrude njakulu mimbe achamanjala gweleyabise ka banjugo mi anga nyamada Kadija Traoré ka fota ufe Kongo Kinshasa ni mamurutlenje kulu M23 min demene don Rwanda jamana fe uye tegenon blake benga sebena doa Qatar duguba kono ka beni samedi temene akunye ubeseka kelejo uni nyogonche Kongo Kinshasa koro ya fa fe benka ye nyebla benka de Qatar jamana nyamo Ameriki nona blau Union Africaine nona blau nimbe tumbekenega Mema munu sominga jam oluko ni nyebla benkande wa ama foi prepare latige adabola doron barake chugo ka odajira nyona nyeshinka ngake komunuma teliala ko lu fene dajira nyona ani abara yere ke chugo Kongo Kinshasa koro ya fa yere fe ni nyebla benkai ate foi boko ulaim ka sabuke muguni kisebe Kongo Kinshasa ni mamurutile jekulu M23 che albi odikoso Benjamin Bonipa ni ale mamurutile jekulu M23 nona blai keneka aleko siraka jan albi ba u fema ke folo Juvenal Monimbu ni ale ko nyadomba ngana fene aleko ni sigimake mamurutle jekulu M23 ni Kongo Kinshasa manyema uche nyangwe mogotsika foka damne na folo Qatar yere nona blam tuwe keneka Mohamed Al Kulaifi aleko ni sonjala kafo ko tegenon blakela nyebla benkan sebena waku na temenu ka chesirie mimseka to mugu mangambida Kongo koronya fa dukuba flaula Nord Kivu kono ani Sud Kivu kono abikalo chamambo
Qatar jamana ɲamaw, Amérique taw, ani farafina tomba Union africaine. U bɛ ka ɲini ka na ni bɛn Congo Kinshasa kɔrɔyan fanfɛ. Mamurutile jɛkulu M23 a kɛni bɛ ka duguba fila minɛ kɔrɔyan fanfɛ. Goma duguba ani Bukavu duguba. Kabiri février kalo tɛmɛnen, ɲɛbila bɛnkan minnu kɛla yanni samedi ta cɛ, olu kun y'a jira k'a fɔ marifa ka bila. Congo ka den minnu bɛ mamurutile jɛkulu M23 kɔnɔ, olu ka marifa bila. Rwanda ka den minnu b'u cɛla, olu ka segin Rwanda. Congo Kinshasa fɛnɛ kɔnɔ, minnu murutilen don Rwanda fanga ma, n'u kɛni bɛ ka marifa ta, olu fɛnɛ ka marifa bila. Wali kelen Congo Kinshasa jamana k'u kɛlɛ. Bawo o waleya de digilen bɛ Paul Kagame la Rwanda jamana ɲɛmɔgɔ. Ɲɛbila bɛnkan minnu tɛgɛnɔ bilala halibi, o y'a jira k'a fɔ k'a ka kan k'u min nana ni fɔɲɔgɔnkɔ ye Congo ni Rwanda cɛ, olu ka ɲini k'u dɔn ni ka fura ɲini u la. Walasa bɛn ni basigi bɛ na. Amuta farafina kɔrɔyan fan fɛ ka dege a biɲɛkoloma yan fan fɛ ka da tulo kan ka fɔ Sudan jamana kɔnɔ maa filaw minnu bɛ ɲɔgɔn na jamana ɲɛmaa furanjɔrɔ fanga kɔnɔ Abdel Fattah al-Burhan a n'a ka danga ni o ye an dan Dagolo ye n'a ka lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen FSR. O nasira fɛ furanjɔrɔ fanga ɲɛmaa Abdel Fattah al-Burhan ko maa si kana sigi n'a ye k'a fɔ sigikafɔ n'a kɛ i ni an dan Dagolo ka fa cɛ n'o ye FSR lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ye. Ko fɔ ni minnu bɛ u kɔfɛ setigi jamanaw la ni u y'u fara ɲɔgɔn kan ka marifa minɛ u la tuma min ko sigikafɔ de bɛ kɛ n'o tɛ ko kɛlɛ in de bɛ kɛ fɔ ka se a da la an ka jɛ ka ɲɛmadaw fana ta cogo fɛ. Sudan furanjɔrɔ fanga ɲɛmaa Abdel Fattah al-Burhan a y'a jira juma tɛmɛnen k'a fɔ mugu mankan daliko kuma tɛ ani lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen force de soutien rapide FSR cɛ fɔ n'u kɛra maramafɛn bila fɛn ye. U bɛ maramafɛn bila wali kelen u bɛ fa k'u ban Sudan surasiya fɛ kɛlɛ kɔnɔ ko nka k'a fɔ mugu mankan de ka da ka sanga ni surunani don ye u ni fanga cɛ ko walasa balo ka maa degunenw lasɔrɔ ko kandero. Abdel Fattah al-Burhan furanjɔrɔ fanga ɲɛmaa a ko fɔ a ka sidɔn k'a fɔ Sudankadenw de jinina kɛlɛ in senfɛ wa Sudan ka yɛrɛya o tɛ falen fɛn na Sudankaden bolo. Abdel Fattah al-Burhan ye a jira k'a fɔ surasiya bilama jɔn bɛ. Kɛlɛ in ɲɛjugu ɲɛɲuman a bɛ dabila de ko bawo ko Sudankadenw sɛgɛnna ni mamurutilen ninnu bolo n'o ye FSR ye u ye Sudankadenw fa k'u nima tɔɔrɔ ka dɔw suɲɛ o kumana maa si ka n'i sigi ni nɔgɔya ye ka bɔ Sudan fanga yɔrɔ ka ɲɛsin u ma u ye tɔɔrɔ min lase Sudankadenw ma f'u k'o tɔɔrɔ dɔ nɛnɛ di. Furanjɔrɔ fanga ɲɛmaa Abdel Fattah al-Burhan a ko i ma jɛ ni sigikafɔ ye i ni lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen FSR cɛ Sudankaden bɛɛ lajɛlen ka sigi n'o ye. Ni bɛn ni basigi ka di u ye minnu da b'o bɛn ko kuma la diɲɛ selekena ni setigi jamanaw la u ka fɛɛrɛ kɛ k'u fara ɲɔgɔn kan bawo mercenaires de b'u cɛla ye n'u farala ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen u ka maramafɛn ka minɛ u la n'o tɛ kɔni sigi ka fɔ ko kuma tɛ u ni Sudan fanga cɛ. Abdel Fattah al-Burhan furanjɔrɔ fanga ɲɛmaa a ye wele bila Sudankaden bɛɛ lajɛlen ma ne maa o maa b'a fɛ ka mugu ni kisɛ ta ka faso bɔ bolo la i bisimilalen don kɛlɛ in nɔ bawo sigi ka fɔ tɛna kɛlɛ in ban. Nin dɔgɔkun min kun yɛlɛlen nin ye a daminɛ Amérique jamana ɲɛmaa ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ni o ye Masada Bulosi ye ale kun ye wele da ka ɲɛsin fanw ma Sudan fanga ani lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen FSR u ka mugu ni kisɛ mankan da janko balo minnu kan ka maa degunenw lasɔrɔ Sudan dugukolo ka o balow ka se ka taa. Dɔgɔkun tɛmɛnen FSR lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen kun ye a jira k'a fɔ i jɛna ni mugu mankan dali ye janko balow bɛ se ka u taa yɔrɔw lasɔrɔ. Kasangani jamanaw ka surunani don ye n'a fɔ Amérique, Arabie Saoudite, Misra jamana Egypte ni Émirats Arabes Unis. A ma ladɔnniya k'a fɔ mankan min filɛ nin ye senna Sudan fanga ani lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen FSR cɛ a kɛra sababu ye ka maa ba yirika de bɔnɛ ani nani ka maa miliyɔn caman kɛ k'a sigiyɔrɔ bila. Diɲɛ selekena ni tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma Organisation mondiale de la santé OMS o y'a jira k'a fɔ maa ba 400 ɲɔgɔn na de bɛ yen minnu fara ni ka maa miliyɔn 12 kɛ k'a sigiyɔrɔ bila. FSR lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen kalo sale a ye Darfur mara duguba El Fasher minɛ o senfɛ maaw sɛbɛkɔrɔ fara musolakaw n'u denw. El Fasher kɔnɔ maaw jarawulila de ala ni faali bonya kojugu. Bibi in na lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen FSR a n'a ɲɛmaa Andan Dagolo Sudan marabolo 18 minnu bɛ yen Darfur mara 5 ɲɔgɔn na de bɛ FSR ka bolo kan Sudan jamana mara 18 na mara 17 bɛ furanjɔrɔ fanga ka bolo kan Faba Khartoum bɛ o maraw la.
o defana wange ka ngunda anda jamonyo jamana Senegali jamana ka utemene ko amangunda yoro mbene ka Ukraine jamana du ninga kunje ni America gu Venezuela ni America jamana nyama Donald Trump che kungangu anga nyamada Senegali jamana nyama uye ajira ka fo Senegali jamana malo senene te boble kata fere Senegali jamana koka korofo mene malo senena ufe ajaru yi amawla doniya ka fo daga na malo senena u Senegali jamana kono ukunye kule bo ka nyashi jamana nyama umo no mu jando ka Senegali jamana malo ko jatemine Senegali jamana malo lababe wala Senegali jamana malo fere la ugulu kerengera ni nyana malo worole ni malo kama atoni ba keme ni bikono loni duru bela jelebi songa gwala jua fiaula ka sabuke kwa kamalo doni umbe ka ke sababu ye kubali kasa resela kuna fone desra Sputnik Afrique ale ye wele bla Senegali jamana malo senena domo Senegali jamana malo senera no ye anambe le kono nai o malo senena ya jara ka fo Senegali jamana manyamo ga hakilina talebi be olu modre bawo ni malo senena Senegali jamana kono aka malo senene maseka firi aka magazala oye wele yayi onga aka malo senene umana seka boka firi obika sababu ye malo senena kinyashi senewere motu Musa Boaru ka fola jakoko yere ministry sulasa o ma nyamo ye ajira ka foni hakilina mindara Senegali jamana nyamo be adabora pumado de kamo mimi seka to Senegali jamana malo senene abiseka firi Senegali jamana kono Ahmadu Bamba Ndao ni aleye ministry so maye akwa ka shidon ka fo Senegali jamana malo mara Yoruba no ye daga nai amalo mara leti se ki jo ni Senegali jamana de unga malo kui bawo Senegali jamana de magobi jo malo dunda hakemina toni million gele ni ba keme fladu nga la nyini de ye Senegali jamana malo ka se ka fere gale yani se ka ke kwa ka malo nane umo sanina Ameriki jamana nyama ube wulika jola Ukraine jamana kono Volodymyr Zelensky ka fanga dafe ma jole mise ka soro ufe chugomi ka jamana nyama Volodymyr Zelensky no nabla ni yokorofo yemi nzoro la kabo eresila kuna foni disra tasila uyemi mine kabo Ukraine jamana ministry nyama koroda mingera ministry nyama ye Ukraine jamana kono sa 2010 fo sa 2014 na to ko Nikolai Azarov ako eresila kuna foni disra tasimu mbese ga min voye o ka fo abikalo woro bobi Amerika jamana nyamo ni Volodymyr Zelensky dafe mo be kuma nyonyawla kuma be ubido wele adafe Amerika jamana fabala Washington ko ka ko jatemine ko Amerika jamana nyamo be ka lotomoni de ke Volodymyr Zelensky dafe mo wula mimi se ga ke ma yolenye ko dana yabise ka da oka ko bla Volodymyr Zelensky nona jamana nyama yala ko feme mo semendia ko sayna yuruku ko kuma min wilimbe Ukraine jamana kono bi Volodymyr Zelensky ka fanga dafe ni sega le ya yira ka fo Volodymyr Zelensky jamana nyama no fe ma chama mbe yuruku ino ko debo semendia Nikolai Azarov ka fola ministry nyama koro Ukraine akoni yere nyininga akagwele aleka seka fo ko Ukraine jamana kono do na tawla ko politiki bina ku binyana bo kasabu ke kabini manga damene na irisilani Ukraine nje yuruku mingera Ukraine vanga kono asembe kwa kabu wakafoko madebi na soro politiki binakuka mami miseka ke mayole nyeki kwada Ukraine jamana gwele yala kanye soro ala kwa bi gwele ya kufa ka shidon volo kafo machama mbi minu ni Volodymyr Zelensky kunde hakilina kelina ulube kasula niminde kasula ifara fa chukuro mi maddo ama wala doni ya kafo ndova moro kalot leta temene Ukraine jamana yuruku kele jakulu fla Bureau National Anti-Corruption ani jamana tokola kiri blo mi nyeshime yuruku kelelimo parquet spécialisé anti-corruption uye wulika jobake yuruku keba unofe kurangu kunga kerengere ni nyana nafora kurangu taji kuni gazi ko bero ubala la kajigi jamana nyama Volodymyr Zelensky nofe ma chamanga su kerengere ni nyana amasuru na ma kerengere ni dobe ko Timur Mindich ukeme kaminga mele atu wake Ukraine jamana kono ko jamana nyama Volodymyr Zelensky ka wari buore tala akadana ya ma kerengere ni useru kasu uye bulugu suga kajigi kiri ko ere ministry kasu no ye German Goleshen koyi
yana ka kekiri ko ministry ye apme kurango ministry sukuna uye buluguzu fene ke kajigi ikeren jamana akurango na taji ko so bakono no ye société Energoatomi sega sega lu ya jara ka foni ma o ma to ko folle le ninye ubese medungo jugu yala dollar wari million ngeme nyona de tununa ikeren jamana ko uno na mi nda fa maddo mawaro minu ndoko fome ka faranununga igor miron yuka kurango de taji ko ministry ukakora siki kora yoyi Dimitri Basov kurango ni taji ku anyema yaso nyema ba ani ikrani jago jula ba wore inafo Alexander Zuckerman ani Igor Forsenko katase Lesia Ustemenko ani Lyudmila Zorinamo fo katase ministri nyema dangangoro Alexei Chernyshov mo nimbela jele ikrani nyema na nyema Volodymyr Zelensky masurna mawyi mi ngamale atoko kera ko jamana nyema ka wari bore tala no ye Timur Mendishi anaka nyangma le somina ka fo sega kala udundo do beka so Timur Mendishi yireta lere damado yani sega kala ukeli che ku ka bara damine abila mata mi yere soro bani Israila Venezuela jamana nyama Nicolas Maduro kwa kena keka haklina do dajira Amerika jamana nyama Donald Trump la ne ko mba don ka fo itna tolimo nyajugo nyanyuma ina na nofe nga jamana kono ni kele ukma nibiso Venezuela nga jamana adugo kolo taji mayoro mba famba blaika buluka Amerika jamana seka buli oka kora fo mena ka bo Amerika jamana kuna fo ni disra do de la mimi wile ko New York Times kuna fo ni disra ya ka fo Venezuela jamana nyama Nicolas Maduro Donald Trump ka kele nyesera nyekamo ayeni ndajira Donald Trump la nga ko Amerika jamana nyama Donald Trump majenai ko Nicolas Maduro Venezuela jamana nyama akoni maso halibi koni adajira lebitu ila nikera somvenyi machama nzo mimbebi kafo Donald Trump akemeka kelemi wili kwa jikana ula kata Venezuela yamba ye nabe ko wili ka ke kudra kujagula ukeleli ku damba yereye ko Venezuela bundo de do afe ka Nicolas Maduro ka fanga bi Venezuela juma temene Amerika jamana nyama Donald Trump ya jira ka fo ali ka haklinata Venezuela jamana kanka ba nga ya haklina minda adama dola ko buguna tige akoni ya jira ka fo Amerika jamana keme kan no babobi drogu jagula ukelelila Amerika jamana kuna foni disra chama nya jira ka fo Venezuela jamana ki sigina yi Donald Trump utna toli amu chiye koni eminye Venezuela jamana kono drogu jagula usoro yoro minumbi kwa bolu bunye jugunye nyuma nga otobro kalot le bisaba anikele temene Donald Trump nyini ngale yala ina Venezuela jamana bunwa aya iraka fo Venezuela jamana buni timo ni ngmai Odevene bidanziki bamananga kuna foni na mivara la nyonga kuna foni disu nyema ya sofe ka benini kumanyi ka ufuka wale nyimando malikono ani maliko ka kambeje kumaware na lakaje